Femme armée malienne ou communiqué au cours d'une mission de reconnaissance offensive ce vendredi 1er mars 2024 dans le secteur de Bamba. Kokunu Jumadoyan ni we abena marsikalo pile forma samba fla ani mwa ani nani. Ko wuliga jom ni ana fintigla kaw yake. Wuliga jom ni akunda wora. Katral laje punafona sorle ko fe kap punafona sege wani punafona fona sege la na sorni tieni kala do ni mi kaka ko dauka. Oko o mission su o chisu wulana fintigla ko fe. Kumu Bamba yanfafe. Oko wuliga jom kera samobe ko fem ye bulma fem mbe no ni amba wele ko blende ko ale do jole yera kare fla noron kume yoro dola. Ulama finti la ko koni ye a do posobe ka fla posobe wa blende inkele munte feme terusi chama yin ulu kunkele no ka lamine. Ulama finti la ko konu bele u do posobe foka de manière sur wati mina ula kasro ku labe feme ni blende yi ani terusi mumbe akele fe ka ulu bon pour quel ponti chaud ani dafara chaud. L'état-major général des armées tient à rassurer la population que rien ne sera de trop pour les femmes dans leur lutte contre le terrorisme au Mali. Femena fintiglava va nyamwase kuba da malien bradilin loka. Kafoko feme telusu kelele wala sa demana donc la kama solo ka khatlesigi osolo va basigi solo kubara fuitena buna duma. Fuitena buna uma fuitena galeya kuduma. Donc mais ça y tu m'as émission. Ko fuitana geleya ruma femye jamana lakama ko bare ulamid blow donge ana finti la ko ben wuliga jomina ala ka ken yetai chenigala u dole mana ka yoro la u bulibato umunumato u taramato ketola ku fufu dishika u yoro yelanga finti la ko la u ka ye unimin kaka u ka dauk mali en temelen ko fe anaf awye kafoko bataki dobora sura ministère de la défense là samani gafe doye gafe mini abora pasena mi anchamambe non mi anye a gafe dédicacé jabaranuna u gafe akumbe ana lakanata wa gafe mfana mwami ye gafe mbo ana kyalati balol o gafe konim poli sura ambala ka communiqué doye communiqué mini akalana uramna. Le ministre de la Défense et des anciens combattants a appris avec stupéfaction la publication du livre intitulé Mali, le défi du terrorisme en Afrique. L'auteur du dit livre se trouve être le colonel Alpha Sanare, officier des forces armées maliennes. La dédicace du livre a eu lieu le samedi 24 février 2024. Certains paragraphes de ce livre portent de prétendues incriminations graves de violations des droits de l'homme par les femmes avec la complicité de la hiérarchie militaire et des sabordages à l'égard de l'État du Mali. Anka fintiglako ka nyamwaso no ministère de la Défense ko ulu konye torole yel livre do bolenye gafe do bolé gafe mi abora mo min fait aller de colonel Alpha Samari gafe mi fana ni akurumbu karkera civil don février kolo kle mois aninani olu konya detimne ka faku gafe kono sevenumba kono kuma sevenumba kono la minumbe no ni abe la possibilité kana fintigla ka segere sabula abama fintigla ka delaki ka faku femi alamadia du chaleoye kuma fintigla ka munumi terenka ku utelu bono wulu soso wati dola ofana ku bo soso ni sorasi nyamo ofana ka yamarwe. Le ministre de la Défense et des anciens combattants dénonce et se désolidarise des fausses accusations à l'endroit des femmes et constate avec regret Femema fintilaka uka ministrie ko ale koni ni ko min flene ulu ni ko tindoran sur leur fankelen fait ni ko mon tindoran sur leur fankelen fait wa ulu yoro jana kabo ni kumena kuma mi femiye kaka dibinata kana fintilaka usegere wa ku ya jate min fana ka yera kafkaye kafaku feminye livre mi ni publication mi ni gafe mi ni asebena ya mola kana di ama sera mun fait ko o sera mun fana bela dilema bateau. Au regard de tout ce qui précède,
le ministre de la Défense et des anciens combattants rassure que l'officier en question sera soumis à la réglementation en vigueur. Au fait, ministre Koneka Bella Donia, Kafoko Femie, Ankanin Jalatigi Bagné, au Kushala Koni Yafo, ni Nkosuku Kela, Minkanake, Akana Temesra Monfe, ni Ala Sonama, Ku Ankanin Jalatig Bembe Teme ou Sraf. Mwobin in del Chamanket. Au comment est-ce que une accusation bonne monto ni l'évolution qu'on a là, à cela qu'à temer ni niveau bella. Comment est-ce que à dédicacer français à tra kenena, faut qu'à beau ana jabalane sous bala. Mwoton miga ni nal chamanke, un rebeda ni noloman, peut-être donnant natola, en a qui va la donnant sur là. Na anu fo oye, komi fintig la kau, il a demandé une orange kodo, anti anda doula couture la pour sauver, anti commentel baquet ou ka. Amimi ni nous dolons. Oui, beni kileb sala sabati en fait mana konna ma toromina ni mi mbi fli konna la o ka fli bisala la clé ni chala romina ke romina chala wake worola ya bani anti de commentaire jam konna ngola sabla no fo owe abe fenti la kok malian o tebelu ka fe ka boy na fo o yo me fe ka bolo ke o fe bi si jamin kan wo ye révolution mon ami fait vendre la kade ni video aka partager ko sobe sabla mega na le nye conférence demandon la me conférence munum kela anta demana yi amuro ba do fe a kodona ba do fe a conférence nya la me a miri jan posobe e wa wati nu conférence su nu me ke anka demana in kono a débat su nu me ke anka demana in kono et en même mina on ba le coup l'évolution et anya yi mununa walma ambi tuka munun ka 7 kala ka munun atrasu taka misalata munun ka kosobe uluko toute révolution a pour but de bouleverser l'ordre social établi ou du moins de bouleverser l'ordre établi kunya ma ko révolution ku akundeye tarabulo mimbe non ka u tarabule yi ku bwe kana tabulu wale walma ka yele madu tabule na kana ni tarabulu wore tabulu min kain katema korolinga wa tabulu mi yɛrɛ ni mɔgɔ kunfati ta ne bɛ aw ɲininka yanni n ka don ka taga yɔrɔ jan est-ce que aw bɛ jamana kelen dɔn est-ce que aw bɛ invention kelen dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min ye avion inventé mɔgɔ min ye ampoule inventé mɔgɔ min ye téléphone inventé yalima o tigi a b'a inventé waati min na est-ce que a kun mɔgɔ bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ ou bien a kun mɔgɔ bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ min b'a fɔ k'a ka gɛlɛn n'a ye mais a bɛ se ka kɛ m'a fɔ a kun mɔgɔ bɛ mɔgɔ min na o ye min b'a fɔ a ye ne kɔni tɛ se k'a kɛ wa mɔgɔ yɛrɛ ma deli k'a kɛ fɔlɔ dɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a ti kɛ sabula ko o ko a bɛ daminɛ dɔ de la o la n'i y'i jija i bɛ se ka nɔ bɔ a la mɔgɔ fɔlɔ min ye avion bila avion ye banko caman kɛ n'u ye avion ye dɛsɛko caman kɛ n'u ye dɛ yanni avion ka se ka bɔ an nɔ la nka n'a sɔrɔ ni olu kun ko avion tɛ se ka dilan a y'a dabila a ti ɲɛ an dun bɛ min kɔnɔna na révolution min kɔnɔna la a b'a jateminɛ an ka jamana ani burkina ni niger farima ɲɔgɔn kan k'u bɛ bɔ CEDEAO kɔnɔ wa u ko ko fɛn min y'a ka wariko ye k'u bɛ ka miirina ta a kan wa u ko ko fɛn min lakana fana ye u bɛ ka baara kɛ a kan walasa an bɛ taga ɲɛ an dun b'a mɛn waati caman mɔgɔw da mɔgɔw dɔw de bɛ bɔ ka na fɔ olu ye kɛ u k'a fɔ ko wariko min n'a b'a kuma la wariko in n'a bɛ fɛ a ka ɲɛ a bɛ kɛ tan n'a bɛ fɛ a ka ɲɛ a bɛ tɛmɛ nin sira in fɛ n'a bɛ fɛ a ka hɛrɛ sɔrɔ a bɛ tɛmɛ nin sira in fɛ u t'o fɔ dɛ u bɛ na de a tɛ se ka kɛ a man ɲi a ka gɛlɛn n'u y'a kɛ u ye degun sɔrɔ a la n'u y'a kɛ a ye degun sɔrɔ a la Modibo Keyita y'a kɛ a ye degun sɔrɔ a la jamana kelen jamana fila jamana saba c'est à dire olu kɔni bɛna kuma dɔrɔn de fɔ kuma min bɛ kɛ sababu ye ni e y'a mɛn e fari bɛ fa wariko la mais u tɛna f'i ye waati si ko wari tiɲɛ don a ka gɛlɛn dɛ a dilanni ma nɔgɔn dɛ wa n'a dilanna fana a marali ma nɔgɔn dɛ nka i bɛ se k'a kɛ aw bɛ se k'a kɛ wa n'a bɛ fɛ a ka kɛ ka ɲɛ a ye tɛmɛ nin sira in fɛ a ye tɛmɛ nin sira in fɛ a ye tɛmɛ nin sira in fɛ olu ye ko fɔ o t'o fɔ dɛ u bɛ na de gɛlɛya nin b'a la gɛlɛya nin b'a la olu n'o dɔrɔn de fɔ mais n'a tɛmɛna nin sira in fɛ gɛlɛya a bɛ se ka gɛlɛya ninnu k'u tigɛ n'aw tɛmɛna nin sira fɛ a bɛ nin hɛrɛ sɔrɔ k'u da tɛ maga o la a fɔ olu ma ko
les gens qui sont pessimistes. Ni diaratriya ko ko damene. Mun be no nu na fi ma ko atise ka ke wal mo na fi ko akagel. Mo ni be faire ko korake. Mo ni be faire ko ba loke. I mo be mo de la mo mi na fi a ni sere ka fsa ni sere ka fsa ni sere ka fsa. Ni bola ni sere fe gele mi ba le se la latemi. Ni bola ni sere fe gele mi ba le se la latemi. I mo be o mo su le me mo tem wala. Mo mi na fi ko gele do ni bala. Wa mo mi na fi chou fa la kleka. Ko ka sa desera e mo to mo le e mo be mi na witu me. Ka fo ko ka sa sera ka ke. Ka sa sera ka ke. Ka sa sera ka ke. Ana ma ne ka ba fi ko ka sa desera. Akana fi le ko ka sa desera ka sa obia kenyi. Ulamna ka sa fana sera ka ke ka sa obia kenyi. Ula e bo fla fla no ka. Ka sa desera kumina e bo kunta wala sa de kishoma. Wa ka sa fana sera ka ke kumina e bo kun fana ta u fana la bala wala sa e bi sera ka trum. Na mo le mina fi tron. Ni ale da tugu dele na le na fodron. Ku ka sa desera. Ka sa desera. Ka sa bina. Ka sa no ko sura nkwena. Ni yo tigile madron était de la dinatgal. Wa en mille évolution min konnala. Amogo ta spécialiste là. Spécialiste mita clé ka fo la donitelo de conférence là. Ka fo ka mesramika ka ka gelene. Ka mesramika comme nous konanya ko lu desa. Ka mesramika ku gelene ba kono. Ka mesramika ku kolore le ba khol. Amogo te au spécialiste sou là. Amogo ba spécialiste sou mina. Ni akoko au kalana. Ko avokodo. Ko masalo babu. Ko docteur babu. Ko professeur babu. Amogo be mina aba le mi wa. En mobe mina akana fanyo ko aka docteur sababiala aka professeur sababiala aka marcel sababiala aka dia sababiala akana fo anyoko bon mi abe faka teme gelemaina na ni ke abe sakatene amro wodla on manie ka doctorat masika fo nye fo na fo en yo de la quantité alors que mi en plus la doctorat pour double ne ka doctorat na fama ke fo na fo en yo de ko na non, comment dire là, quand on teste kake, ou comme on teste kake, ou pas teste kake, elle n'est qu'un doctorat d'un de ma. Amen, il y a mis avion, moi, il avion de doctorat de l'Ukmulu, doctorat de l'Ukmala. La ma fait traquer qu'un doctorat n'a pas en est. D'ailleurs, à vous former ma co-évolution, à bas de à créer l'évolution économique, à créer l'évolution culturelle, à quelle révolution scientifique yo, à quelle révolution sécuritaire yo. Avoir été le moins nous sera qu'un nous babon qu'on n'a qu'au tobe djebeda. Diplôme battu contre elle. Aïe. Mon de dos. Parce que avoir le diplôme pour un miébador. Diplôme à Kaide. Avoir Kaide. Mais diplôme pour un miébador. Diplôme mina fourni boro d'elle. Qu'a ferme de tchaka car qu'on en dans la main falati ka datwa dans la donc au fin des bas qu'on est à beau fin des dos au des dos ka kalam pour le au lieu que kalam ou demain kalam ou datou de coup colon coup blaso de ron au lieu de faire min kala économie du voulu qu'on allait au lieu de faire min kala école là au droit des chèvres au des daït de mettre ça ka oka ou à kasron ou menina ka fa ko lu kala ka tola ku ampru mi ko molu kuna dami ko mu adala téléphone mon numbu bolo apale mon ka do yere bena ka dlala mo fa mon mata kala so la wi ni no donc ne ka kala ma se ka sababu ye ka ikal la khala bo atula ne ka kala ma se ka sababu ye ko asebena ka de ma ka da ora mina ke ma se ka fo fe ko kwa temena yenka ko fo e dana asebena ka dimoro na e dana yindorona amba fakika kala ma fe nyi amna fo nya wati bala Gouvernement était mené voilà matière de bon on va faire ma les citations tu devrais voilà maintenant 7 mika ka di ama 7 ni abata abad boucher na ya dossier abine jamin boucher abi sigata na sera ka sigara 10 sur 10 na sera ka sigara 20 sur 10 20 sur 20 tegale bu faire un coup ko na balo ka sura amado rekele Morodota au donné de musique. Et on se retrouve classe qu'il aime qu'on Dobé, maître mille leçons mi savait. Pour se classe la dème femme beta ou de douci,
kanani devoir be du composition be lo bu kelen ne sɛbɛn papier sanfɛ mais i b'a sɔrɔ kalanden dɔ bɛ yen nɔ o t'o kɛ dɛ maître ye min sɛbɛn min b'a ka kaye kɔnɔ n'a ta la ale bɛ taga jateminɛ de kɛ maître y'a fɔ tan k'a fɔ tan k'a fɔ tan o maître kɛmɛ nin de ma o maître kɛmɛ nin ma ale bɛ réfléchir ka na devoir la ale bɛ n'o de sɛbɛn ale ye maître ka kuma faamu cogo min na ale bɛ n'o de sɛbɛn mais maître yɛrɛ min d'a ma a tɛn'o reproduire o de ye kalanden ɲuman ye o de ye kalanden yɛrɛ o kalanden de bɛ se ka ko dɔ yɛlɛma o kalanden de bɛ se ka diɲɛ bɔ a mɔ la kalanden min tɛ dɔrɔn ka durusi ka n'i dɔ k'a fɔ o bɛna fɔ c'est comme si o ye photocopie dɔrɔn de ye quoi anw ma mɔgɔ ninnu caman o de debi na anw bɛ révolution kɔnɔ ni économiste ba bɛ mali la bi anw mago t'a la i kan'a fɔ anw ye k'an tɛ se ka wari créer anw mago t'a la i kan'a fɔ anw ye k'an bɛ tan an bɛ tan an mago bɛ min na i b'a dɔn wa i ye mɔgɔ minnu ka économie kalan dɛ kalanso ni fɛnw kɔnɔna i y'olu minnu ka économie n'u ka livre kalan dɛ anw bɛ fɛ de i fana ka na comme e kɛra économiste ba e fana ka na système dɔ di an ma min b'a to an bɛ se k'olu ka système ninnu déjouer n'i ka kodɔn ma se o ma donc a bɛ n'a fɔ e ye ninnu copier coller de alors que olu min nana o système ba ninnu ye waati min na mɔgɔ dɔ de sɔrɔla yen mɔgɔ min nana dɔ fana ka système dɔ k'o bɔ yen nɔ ka na ni système wɛrɛ ka sababuya k'a ka kalan mais ne ma se ka na système foyi proposer anw ye walasa an bɛ se ka ninnu ka système déjouer cogo min na ne ma se ka na système foyi yira anw na walasa an bɛ se ka bɔ ninnu ka piège kɔnɔ ne ma se ka na système yira n na min b'a to an bɛ se ka banque modèle ka piège éviter ne ma se ka système yira n na min b'a to an bɛ se ka FMI ka piège dévier ne ma se ka système yira n na système min b'a to an bɛ se ka franc CFA dévier n b'a fɔ o kuma e k'i da de comme e ka kɛlɛ tɛna kɛ sababu ye ka na ni révolution ye k'an ka ordre bɔ a nɔ la e k'i da de mais diɲɛ don o don kɔni ka na donbolo kɔni da an tulo kɔrɔ k'a fɔ a tɛ se ka kɛ nin gɛlɛya b'a la anw de y'a fɔ k'an t'a dɔn ko gɛlɛya b'a la mais anw bolo comme e kalanna ka se fo niveau dɔ de la ko o de kama gɛlɛya nin b'a la dɛ k'e bɛ se ka fura sɔrɔ n'i tɛ ka fura sɔrɔ la i da de aussi simple que ça ni kalan min y'u kun kɛra dɔrɔn ko ka taga gɛlɛya dɔrɔn de dɔ ye nafa jumɛn b'o kalan nafa t'o kalan na dɛ mɔgɔ dɔw kunkolo b'a dimi a ma se ka taa dɔgɔtɔrɔso la pour que ka dɔ k'a kunkolo b'a dimi min kunkolo bɛ ka di a ma se a ka dɔ ka taa madarasa la a ka kunkolo b'a dimi ale b'a dɔn de b'a ma taa n'e fana taara ka tila ka segin na ko e kunkolo de b'i dimi donc maa e ka taali kɛra jumɛn an bɛ ka wari tɛ foyi e kan ka na se k'a fɔ a ye ko kunkolo dimi min b'i la a bɛ se ka furakɛ ta e ne ma se k'o kɛ kɔni ye nafa jumɛn b'o la nafa t'o la a y'a jateminɛ an ka révolution kɔnɔna la mɔgɔ dɔw ko ni faransi taara k'an bɛ échouer ni balkan taara k'an bɛ échouer ni takuba taara k'an bɛ échouer ni minisma taara k'an bɛ échouer parce que olu ka faamu la anw tɛ se ka kɛ fu ye wa lakana yɛrɛ anw t'a ɲɛdɔn ninnu de b'a ɲɛdɔn ni ninnu tɛ anw tɛ se la il a fallu que révolution sécuritaire ka kɛ sɔrɔdasi dɔw ka na minnu sera ka balkan lataa depuis u bɛ balkan ni minisma ni fɛnw lataa don min na o sɔrɔdasiw tun b'a la k'a ka gɛlɛn o mais u sera ka balkan lataa ka minisma lataa ka takuba lataa ka tila ka kɛlɛ kɛ ka sebaaya sɔrɔ fo ka na kɛ bibi na olu de bɛ mɔgɔ dɛmɛ a fɔ de ma révolution mɔgɔ si kun sigilen tɛ dɛ k'a bɛ se ka kɛ mɔgɔ si kun sigilen tɛ dɛ k'a bɛ se ka kɛ nin cogoya yɛrɛ la tan nka o y'a kɛ o de ye révolution ye o de ye ko dɔ ye kodɔnna b'o de kɛ jama dɛsɛlen don yɔrɔ min na jama bɛ gɛlɛya kɔnɔ yɔrɔ min na n'i nana e ka se ka jama ka gɛlɛya k'a wulili fura dun ubiyɛn k'a wulili sira di u ma n'i ma se k'o kɛ kana a fɔ o jama kelen ɲɛna tuguni ko aw bɛ gɛlɛya la wa aw bɛ fɛ ka faleli min kɛ u bɛna dɔ fara ka gɛlɛya kan alors que gɛlɛya tɛ wuli ni faleli ma kɛ est-ce que mali mɔgɔw bɛ o mɔgɔ sugu la bi n'i bɛ fɛ ka n'a fɔ an ye de tiɲɛ na aw fɛ ka sira min ta a sira ka gɛlɛn karisaw n'a sira ta olu ye bɔnna sɔrɔ karisaw n'a sira ta olu ye gɛlɛya sɔrɔ mais karisaw n'a sira ɲɔgɔn kelen ta olu ye hɛrɛ sɔrɔ karisaw n'a sira ɲɔgɔn kelen ta olu ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ hɛrɛ sɔrɔ ta wa minnu ye bɔnna sɔrɔ u ye bɔnɛ sɔrɔ ta alihamudulilayi an mago b'o tigi la an bɛ fɔ k'o tigi lamɛn mais mɔgɔ dɔ bɛna n'a fɔ an ye dɔrɔn karisa dɛsɛra ji b'anw ye kɔgɔ b'anw ye ba b'anw ye dinɛ b'anw ye kulu bɛ anw ye hayi o tuma e t'i fɛ an ka taa de wa ou bien e bɛ fɛ an ka to an nɔ la dɔrɔn
i bɛ se k'o fana fɔ a ye parce que a y'a jateminɛ jamana in kɔnɔ foyi de tɛ entreprendre foyi tɛ daminɛ jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ dɔw mana k'a fɔ ko an n'a dabila olu kɛ kana fɔ an ye b'anw bolo nin de y'a sira ɲuman ye parce que degun min bɛ yen bɛɛ b'a dɔn degun bɛ yen a ma se mɔgɔ ka fɛn fɔ mɔgɔ ye bɛɛ b'a la k'an bɛ jɔnya kɔnɔna la a ma se mɔgɔ ka fɛn fɔ mɔgɔ ye bɛɛ b'a la k'an bɛ lakanabaliya kɔnɔna la wa a ma se mɔgɔ ka fɛn fɔ mɔgɔ ye bɛɛ b'a dɔn an tun bɛ wale sira de kan an tun bɛ wale faamuyali de kan mɔgɔ min nana ni démocratie ye a nana fɛn dɔ sɔrɔ yanni démocratie tɛ mais a sera ka ta imposer wa mɔgɔ dɔ y'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ n'est-ce pas min nana ni capitalisme ye c'était pareil min nana ni socialisme ye c'était pareil donc maa fana tɛ se ka na révolution sociale kɛ ka na système dɔ sɔrɔ système min ni o ka ɲi anw ma n'o bɛ bɛn anw ma n'o bɛ kɛ anw taala ye n'i y'o kuma fɔ non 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 n'aw bɔra démocratie kɔnɔ kolon bɛ bin aw ye n'aw bɔra démocratie kɔnɔ aw to ba la n'aw bɔra démocratie kɔnɔ aw bɛ to ji la n'aw bɔra démocratie kɔnɔ sanpɛrɛn bɛ jigin aw kan k'a sɔrɔ diɲɛ fanba yɛrɛ tɛ démocratie yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ e tun t'o kalama u b'o f'i ye non diɲɛ fanba tɛ démocratie kɔnɔ démocratie mɔgɔ lamadɔn kɔnɔ wa diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ lafiyalen don a tigi ka ordre social de bɛ a bolo mɔgɔ mɔgɔ jamana o jamana bɛ k'i b'a sɔrɔ a lafiyalen don u yɛrɛ ka faamuyali kɛcogo taabolo la o de b'u bolo u b'o lafiya de kɔnɔna la mais i da tɛ se ka mɔgɔw la anw fɛ yen a bɛ f'i ye non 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 ninnu tɛ nin kɛ yen a bɛ f'i ye non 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 ninnu tɛ nin kɛ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi n bɛ fɛ ka min fɔ bref an bɛ révolution min kɔnɔ mɔgɔ min ka baara ye ka tilen dɔrɔn ka su bɛɛ ban ka wula bɛɛ kɛ ko nin tɛ se ka kɛ nin ka gɛlɛn nin tɛ se ka kɛ nin ka gɛlɛn nin tɛ se ka kɛ nin an mago tɛ o la o man tɛ ka gɛrɛ an na an man tɛ ka u lamɛn sabula foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ ko min ko a bɛ na waati min na ko mɔgɔw tun b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ mɔgɔw b'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ dɛ wa ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu b'an bolo bi san 20 san 30 ou bien san 40 ou bien san 100 tɛmɛlen n'i y'o mɔgɔw wuli k'u ɲininka ko nin filɛ nin ye diɲɛ fɔlɔ bi ou bien nin filɛ Mali kɔnɔ bi non o b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di mais il a fallu que dɔw de ka sira ta walasa anw bɛ se ka kɛ a kɔnɔ bi ni mɔgɔ fana tɛ se ka sɔrɔ halisa ko mɔgɔ min bɛ se ka fɔ ka fɛn dɔ na ni fɛn dɔ ye fɛn min an bɛ sira min kan n'a ka ɲi an ma n'a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɔ o la wa surtout an ye sira min ta ko an bɛ ka sira min ta a sira bɛ ta a sira bɛ ta nin gɛlɛya b'a la nin gɛlɛya b'a la u m'o sɔrɔ diɲɛ na ko gɛlɛyaba tɛ o la an mago bɛ mɔgɔ de la bi mɔgɔ min bɛna fɔ mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ an ye ni Mali mago wari la nin sira in ye wari sɔrɔ cogo ɲuman ye ni Mali mago bɛ k'a ka sɔrɔ k'a yiriwa nin sira in y'a ɲuman ye ni Mali mago bɛ a ka lakana k'a yiriwa nin sira in y'a ɲuman ye ni Mali mago bɛ k'a ka mɔnɛ dilan nin sira in ye a ɲuman ye o la an de b'a jateminɛ sa i ye sira min fɔ n'a bɛ bɛn a ma ou bien n'a tɛ bɛn a ma an bɛ don o da fɛ nka aw tɛ se tasuma dɔrɔn de b'anw ɲɛ balawu dɔrɔn de b'aw ɲɛ bɔnɛ dɔrɔn de b'aw ɲɛ kɔngɔ dɔrɔn de b'aw ɲɛ nin t'a san 3 ye an bɛ ka se san 4 kɔnɔ aw ka fɔ k'o dɔrɔn de b'an ɲɛ mais an tɛ ka se a ma dɛ an bɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kɔnɔ o la mɔgɔw kan ka hakili sɔrɔ ka fanbɛli kɛ k'a fɔ ko an ka fɛɛrɛ kɛ waati dɔw la an ka ɲɔgɔn encourager an ka fɛɛrɛ kɛ waati dɔw la an ka ɲɔgɔn su ka ɲɔgɔn jala jɔ ka a don ɲɔgɔn kun na ko nin bɛ ka gɛlɛn a n'a tɛ se ka kɛ kelen tɛ nin ma nɔgɔn a n'a tɛ se ka kɛ kelen tɛ nin ka farin a n'a tɛ se ka kɛ kelen tɛ o la ni mɔgɔ mɔgɔ de bɛ e kɛrɛfɛ bi k'i ka conseiller don ni mɔgɔ mɔgɔ de bɛ e kɛrɛfɛ bi k'i barokɛla don mɔgɔ mɔgɔ de bɛ e kɛrɛfɛ bi ko i ladilibaga don mɔgɔ mɔgɔ de bɛ e kɛrɛfɛ de k'e b'ale de lamɛn a kɛra barokɛyɔrɔ a kɛra gɛrɛma a kɛra fan o fan ye mi active dɔwɛrɛ fiyɛ dɔrɔn ko an tɛ se an tɛ se an tɛ se a fɛ balo dabila a tigi lamɛnni dabila
a fɛ yaala dabila a fɛ taama dabila a bɛ misaliya s'o ma ye jumɛn a bɛna fɛ e ka wolo a ka de to kuma fɔ tɔgɔ la e ka bange fantan du kɔnɔna la fa ye fantan ye ba ye fantan ye foro yɛrɛ hali o ɲuman tɛ aw bolo nka dugu kɔnɔ e tɛ sɔn mɔgɔ ka jɔnmaya ma dugu kɔnɔ i tɛ sɔn sonyɛni ma dugu kɔnɔ i tɛ sɔn yuruguyurugu ma wa dugu kɔnɔ i tɛ sɔn kolankolon ma mɔgɔ tɛ jɔnmaya k'i la wa a b'i kunna waati o waati n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'a fɔ ko don dɔ la ko e bɛ kɛ dugu in waatigiba ye wa n'i taara o fɔ mɔgɔ min ye tagabu ye fantanden ye i bɛ se ka kɛ waatigiba ye tagapo ye fantanden i bɛ se ka kɛ waatigiba ye cogo di ne y'olu lamɛn i tɛ don da la koyi kana olu lamɛn dɛ dali olu ko o kuma in k'a dusu de don i la i bɛ taa baara de kɛ f'olu k'a ye k'a fɔ ko i kɛra ye